jodamina hali ni yaye kafo alere adaduna jamana re politiki kula ki jo ajoro la politiki ka kuntena una femi nana nai akafo chukula fanga maraba minu ni fanga kalifara wulula akira inafo shekne amala nano femogo ka kalande umfukasi ayerema kasi ale mbuye yerema jamana marala mogo minu fe uka bunye bamasi shekna amaula uka kabila mogo ma adunya jira kafo ni dunye malita bi jama min be ulu nofe a jama fanga ka bu barka bula kudona uni ma fam yale mbula nyoron sherbuke president Modibo Keita Alpha Omar Kunare Amadou Toumani Touré Ibrahim Bogar Keita nunu mbe kera mogoye mogo minu numa bunye bata kada shekne amaula ka kole ana nofe mogo kan ayere ka fo chukula ko oyerete ale fe ku gwele koy nga femi nka jugu uye janfani dabali minnu bɛ labɛn u b'a fɛ ka silamɛya in kɛlɛ an ka ɲɔrɔn cɛrifukɛ an ka lamɛnbani a ka kuma fɔlɔfɔlɔ bolila fɛn min kan kabile ala ka maɲuman in n'o ye shekina mawula ye kabile tubabu fanga waati gɛlɛya minnu dara kan mɔgɔ minnu tugura nɔfɛ ala ko ni ala ko ye foyi tɛ fo ala ko olu ye degun min sɔrɔ a ye kuma nin daminɛ n'o de ye bisimila basi la. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وصحبه والتابعين. ألا تنلون كفانك صلاتك النبي من صلى الله عليه وسلم ناس دوما أما لا تنك بركة أي لمن ينام من دم عن إسلام ينام من دم أم على بركة أولى أما لا تنك بركة على من ينكر صلى الله عليه وسلم كما أنتم دون ولا تنك بركة على من ينكر صلى الله عليه وسلم بونسون بل تنك بركة على من ينكر صلى الله عليه وسلم كطريقة موضوع oyo usuranu ufa hanyu moku basradi oyo mini ala fi ala minga sebaya kortalendo ala nyana mani ni nema mini ala ko di sabati anye ala kanato ni kama fale ambulo ala kanato ni ngayel ma ambulo ko kabe kalando fo songo fembe aka foli bay kalando mun bora roja ani mun bora berema yorula albarkala munun ana kabo madina munun bora yoroja ani munun bora Côte d'Ivoire ani munun bora Burkina ani munun bora Senegal ani munun bora Mauritanie ni watina an fa ni te wati ni an ka jurali katilinga kenu na ute nga ko ni kalandon ko ni wati bela jelena kalandon ko ni baye wo jurali kenimi no jurali no ya rami yedro ibaye wo na jurali ke nga min katili ka chanfe salin cinni ani saliba ani mawludu kalo inde katili na ko katili ngana min ndela ngawe sandama dama dobo ukarabe kalandon be ya jurali ke rajaba kalo ni sungalo makono wallahi jurali min do abenyo hayndo de ngonya ya jurali kalo bella jelen hera kalo ngani kalo flan fana hera kalo min kalo gaay mawbana ya jurali la ni sungalo ke sera mugani wulu flan mugani shehunu no gaay ni kalo ya jurali kala bana wati la kadaka bunembe salin chinninde zedamanu na mauna na kusbe ala barkala mauna na yajura la kusbe ina fo kala da ko yele la gana chaya min baye fana sisa maufle mi ya ngwe ya go jura ila se dimashi min bana na fo shinin gene do yajura li na fo ka nyana maya e salin cinni atletani kelen dondo farafin kalula udon abake absega ke mawbaka kena fu ya jurali ya juru ya jumaye maade bena tayuro dola yoro min kapoy bolo yoro min bonya bi fe ibeta ya jura o fongo fembe kete absega wele ka fu ya jurali nga chena ere o dongoni kira de ka hakli jigi khair mula ala ka hayra wala ka ala tanun jira ala yemin di ka o tanun jira ula ni di ya jurali mbe kenu nyereka ni ya jurali mbe ke nyereka kalo le tani kelen do atumbe natene ndenya doma salli shi ni kalo ina
شغنا هم الله قدو دور بالنوكا كابو مالي فغاي فينا فوق كسر سوفه يا نيورين نقول وبناني نيورين عليه سيجلن بيرمي سيسا كدو بيرمي وبناي ينكا بنغالين غني بكنا كان يبنغالي كيا بكنا كان ويا جاتك انا ابسكاكي abisika samu gani woro samu gani wolo flan ona bison gobo koin kera do sami sababu wero fana tuntola koy nga fudo alay fendo latge akera nite sababu ko ni mayal lo min sha'ana lakawi تعرف ما اللي هو ما عندنا مغالنا نوايا سيئة على بارك الله من يجبو تقولوا عندنا طموحات ومن يجبو تعمل سرو نو تقولوا له تو مو لين كفوت بنا كنيم هون وبرزاون هون ناوي أكو أن شغلنا لكو نتا تامبولو زانيالا بلاينا فوفانينا أمانا كا فسبوه أم فاشغنا أحمد رحمه الله أبانينا شريفي دياي nga aka shiriviya asan kortalendo fogata se abe son ale hakela kafo shirivu ka shirivu de do jembe kena ya ale hakela akafama ko shirivu ka shirivi abangena walijudi yayi abe akaka hakela akafo kafo waliyula belebeleu dodeo abangena fana ni karamo yayi akafo ale hakela kafo ale karamo la belebeleu ka belebelede ajoro ni fen sabaina ale ba asanfela yoro de la ajoro ni fen saba ale a belebele ba yoro de la aka shiriya aka walijuya anaka karamoya tanubaw do bafo aga tanubaw do bafo hayna ya sulla amaka aka kalani abafo سديد القول والفعل السديد هو الحموي والشيخ الرشيد فريد الأولياء على فريدا من الشرفاء منصبه فريد من شريف علت الآباء منه ولي ni chen yende fo shana hama Allah ni yorola ni hakela ako ni fo choina fenti sega fo mi ga bo katemeninga min de sega ke ala brevele ba ya min sega fo shana hakela ale alhamdulillah ale adende abe ala tanu ka barka dawla adende don ale ademi aden aworo den yere do kafo amode don obe abasoro ni more kasara ya yi ala ye ale ni yoro ke shirne woro den yere jatiye ale fana ana balmaw de be akelente ana balmaw be shana hamawallahu denke chemau minu nyana mayara ma woro de do che woro de do ale de durunai ale buye de durunai min be kene ka alhamdulillah anda ala tanu ka barkada o ya ale de bi aun fle dambe komina niye alaka funansiriya ana ala kira sallallahu alaihi wasallam baraka ani shaykhna hamdulillah baraka na sababu o de bonya baunka ani ambe damba ala minna ما عندنا قيم بعلمنا ولا بقراية ولا بجاهنا ولا مالنا dambe tambolo nanka kalanye obiena anka lanyie obiena nanka nafoloye obiena ntoye عندنا سبيق أول من هذا foita ambolo min biseka an san korta ka bonni fen ay minu fo لا انتظار من الشيخ رحمه الله ابن له min ban san korta ka yanka sanfe o de shaykhna hamdulillah denya min banka ana aga kalandinya min bambulo ya ambe ala tanu ka bargada أرأينا من الدنيا anye fen soro dunya herala إن شاء الله ni ala sunna يتزايد يوم بعد يوم حتى
حتى يوصلنا الى خير الاخر اللي ما عنده نهايه. ni ala sɔnna dɔ de bɛ fara ka don o don ka taa fo ka taa lase lahara hɛrɛ ma hɛrɛ min n'o ye kuda ye n'a tɛ ban ni ala sɔnna an danbe an y'a sɔrɔ Cheikhna hamahullahu dɔrɔn de la an ka bonya Cheikhna hamahullahu denya o de ye an ka bonya ye ni ala sɔnna fɛn wɛrɛ fana t'an bolo f'an ka tugu Cheikhna hamahullahu la an seko damayira la ni ala sɔnna an y'a ye Cheikhna hamahullahu a y'i wasa don ala la a n'a kira ani ala y'a a garizɛgɛ ni taabolo min ye nata wɛrɛ t'a bolo nin diɲɛ ko in na nata wɛrɛ t'a bolo diɲɛ ko in na a n'a a masiriw a n'a fɛnw ale mago tɛ o si la Cheikhna hamahullah a b'i wasa a kelen bɛ k'i wasa don ala la a n'a a kira la ani ala ye taabolo min d'a ma ka ɲɛsin ala n'a kira ma anw fana wallahi an kan k'an wasa don Cheikhna hamahullahu y'i wasa don fɛn min na an kan k'an wasa don o la Cheikhna hamahullahu y'i wasa don fɛn o fɛn ko anw fana kan k'an wasa don o ko Cheikhna hamahullahu y'i wasa don Cheikhna y'i wasa don ka bɔ tɔgɔw ani diɲɛ masiriw a n'a nafolo ani faamaya ani tɔgɔ ɲini Cheikhna y'i wasa don nin bɛɛ lajɛlen k'i wasa don nin bɛɛ lajɛlen ko an fana kan k'an wasa don o ko Cheikhna hamahullahu denw n'ale ko k'ale y'u balima ye a ko minnu tanyana n'olu ye duuru ye ale de ye wɔɔrɔnan ye tarihu ye min fɔ u ka fɛn a man ca ka sababu kɛ u si ma janya kosɛbɛ min alhamdulillah si janyana ni tarihu bɛ se ka a ko fɔ o ye ale de ye alhamdulillah an bɛ ala barikada ale alhamdulillah an bɛ ala tanu ka barikada a si bɛ san 80 ani ko la a bɛnna an ka yɛlɛma hɔrɔnya waati la ani an ka jamanaw bɛ sigi waati min ale bɛnna n'o bɛɛ waatiw ye olu ma bɛn n'o ye ale min bɛnna n'o ye nata t'ale bolo présidentiya la ou bien premier ministriya la ou bien ministriya la nata foyi t'ale bolo place ko la ou bien sarako la ale ni karamɔgɔkɛ in den ye n'o ye Cheikhna hamahullahu ye kuma y'a fɔ cogoya min a ko a fa ka kalandenw ka ca alhamdulillah u tugulen bɛ ale ko ni fɛn minnu filɛ nin ye mɔgɔw bɛ nataw la n'i kɛra jamatigi ye i bɛ nata nin fɛn fasugu na ale ninnu bɛɛ lajɛlen a la belebeleba ye perezanya de perezanya dun bɛ sɔrɔ ni mɔgɔw ka votew de ni mɔgɔw ka voix ye ale fa ka kalandenw ale bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye Mali ye a ka ca kosɛbɛ ka tɛmɛ 3 kan u bɛ ɲini ka se 4 ma Mali dɔrɔn kɔnɔ yan a ka mɛn ni a fa ka kalandenw ma an ka kanubaw a n'an kisilen don mɔgɔ minnu ma olu ka ca Mali kɔnɔ a ko kanubaw b'an fɛ kanubaw b'an fɛ ani kisibaw b'an fɛ ka bɔ jamana minnu ye bamananw ye hali bi olu yɛrɛ b'u ka boli sɔn hali bi mais u bɛ na anw fɛ ka na dugawu ɲini anw fɛ ka na anw barika ɲini u ka ciw de la u dɔw ka ciw de la ka s'a ma k'a yira la k'a fɔ a k'a ka jate bɔ u kan n'a bɛ wulikajɔ min kɛ a k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ fara a kan ka k'a nɔfɛ ka k'a ka jamakulu dɔ ye nin b'anw na maa fasugu bɛɛ lajɛlen fɛ ka sababu kɛ ŋaniya jugu t'an ma ka taara maa si ma o n'a ta o ta fana an juguw bɛ yen u ka ca
nga o ye fasugu wɛrɛ de o ye nin yɔrɔ dɔ de ala y'a kɛ olu tigilamɔgɔw nin yɔrɔ ye a bɛ kun min kan olu t'a dɔn an t'a dɔn ala de y'o kɛ a ka kuma tɛ olu kan ale ma deli ka wuli ka jɔ kɛ k'a bɛ perezanya ɲini a ma deli ka wuli ka jɔ kɛ k'a bɛ premier ministeriya ɲini ou bien a bɛ ministeriya ɲini ou bien a bɛ députéya ɲini ale ma deli ka wuli ka jɔ kɛ ka nin sigi a ma deli ka wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ k'a bɛ sara ɲini ou bien a bɛ nata jamana ka fɛn si la ale ma deli ka wuli ka jɔ kɛ o la ma parti fana dilan partout olu tɛ se ka bali ale la ale ye fasoden de ye a tɛ se ka bali ale la k'a ka parti dilan loi foyi tɛ min bɛ se k'ale balo la ni partout bɛ dilan cogo min na a bɛ se ka dilan o dilan cogo la donc o la mɔgɔ tɛ se k'ale bali ka parti dilan nka a ma dilan n'a y'a dilan a bɛ kɛ n'a y'a dilan a bɛ kɛ bɛnɲɔgɔn b'a bolo jamana na jamanatigiw nɔfɛ kow dɔ la kow dɔ a bɛ se ka kɛ kow tilennen tɛ a ko ka sababu kɛ partiw minnu bɛ jamana kɔnɔ minnu bɛ jamana in kɔnɔ n'u ni jamana bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛɛ tɛ tilennenya kan dɛ a bɛ nataw de ka kelen kelen bɛ nata dɔ ɲini a yɛrɛ ye diɲɛ nataw olu ka jate la dɔrɔn ko n'a nata bɛna a nata bénéficier dɔrɔn i k'i ye s'a ma i k'a kɛ hali n'a sɔrɔ a bɛnnen tigɛ ale dun b'a wusaya a ka fɛn de kɛ min bɛnnen don ale kan ka tɛmɛ a ka fɛn kɛ a bɛ tɔnɔ sɔrɔ fɛn min na ko yɛrɛ fana tɛ ka parti dilan n'a tun ye parti dilan a bɛ kɛ a ka tɔgɔ bɔlen don Mali kɔnɔ kosɛbɛ a bɛ kɛ fana mɔgɔw natalen don a la nka ale m'a dilan a tɛna dilan fana ni ala sɔnna nin taabolo nin cogo in kan ale tɛ parti dilan o kan o la ale kelen bɛ k'a fa ka taabolo de sugandi Cheikhna Hamawullah k'i wasa don ala n'a kira la ani tiɲɛ taasira ani tilennenya taasira kan ayi a sigira o de la a ma deli ka wuli ka jɔ kɛ Mali la foyi wɛrɛ la o Amadu Tumani Ture o san jan tɛmɛnen u ye wuli ka jɔ kɛ ko dilanfa min na min bɛ dankari kɛ diina na n'a bɛ dankari kɛ diina mɔgɔw fana na o de la ale ye wuli ka jɔ kɛ a ka wuli ka jɔ fɔlɔ a nana Amadu Tumani Ture fɛ k'a yira la k'a fɔ nin ye fɛn min ye nin tɛ ɲɛ anw na an tɛ jɛn n'a ye fɛn min ni a tɛ ɲɛ anw silamɛw la a man k'o kɛ loi ye k'o dɔn an ka loi kɔnɔ a man k'a appliquer a man k'a dɔn an ka loi kɔnɔ a k'o to yen a k'o to a cogo la dɔrɔn a kana fɛn k'a la min man ka tɛ ka k'a la a kana fɛn don a la fana min man ka tɛ ka don a la min ye diɲɛ kow n'a taabolow ye a k'i ɲɛsin o ma anw ma deli ka bila contrôle la o la a ko a sɔnna ka kuma ma k'a bɛ n'a kɛ nka a y'a kɛ cogo min na a bɛ komi ni maa min b'a fɛ ka mɔgɔw tɛrɛnɛ o de y'a to ale donna fɛn na i n'a fɔ a bɛ se ka fɔ fɛn min ma ko politique mais o n'a ta o ta a ma parti dilan o n'a ta o ta fana a ma sɔn ka dɔrɔkɛ fanga nɔfɛ a ma dɔn u ka pilasiw la u bɛ pilasiw minnu di ani u bɛ saraw minnu kɛ a ma sɔn ka dɔn nin si la nka an ka Mali faamaw ale bɛ kuma an ka faamaw de kan Mali faamaw anw minnu ye nin bonda in ye nin ye Cheikhna Hamawullah ka bonda ye olu y'a sɔrɔ tubabuw kɛlen bɛ ka Cheikhna Hamawullah kɔnɔ yan u bagara a ma
ubinaka uye ko toro chama nyesi shana magakala aga kolela anaga kalandenw na anaga jamana mali ya surla tubabu kelendo ko ke shana hamawallahu ka kolela shana hamawallahu ka faso dinya mo mali de ay na ya surla laslu borani mauritanie de nga aka faso kini mali de faso ye mali de Sénégal te Côte d'Ivoire te Burkina te Guinée te yoro wele te babu ya taminge uya mina signe folo mina Sénégalien ukumana ina fo ukumana ukakuma ba yira ka fo ko kelme ga shana hamawallahu lafasa ka surla ale tubo uka jamana kono politicien fila kumana ulu ya yira ka fo min kelen lo shana hamawallahu la o manga nga ke aniyoro la hakila tiɲɛ don a bɛ se ka kɛ a dɔn Sénégal politicien ulu tɔgɔ bɔlen don kosɛbɛ politique ko la ka tɛmɛ maliyɛnw kan nka o n'a ta o da politicien fana tun bɛ Mali la mais maliyɛnw ma kuma Cheikhna hamawallahu niyɔrɔ la hakila Cheikhna y'a ka o waati in kɛ a sɛgɛra o kɔfɛ o labana ka biya kan nin laban u ye fɛn min kɛ a ka kole la a n'a ka denbaya la a n'a ka kalandenw na a n'a ka jama na fɛn kabakow gansan de kɛra fɛn min ɲɔgɔn ma deli ka ye kɛmɛ yiriwaw taara ka bɔ Cheikhna ka jama na ka kalandenw na ka taga n'u ye a Songo ani Kidal ani kɔrɔnfɛ yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen k'u cari cari ye maa caman de su tora ye o y'a sɔrɔla u y'u caman de faga yɛlɛmaniya ni bugoli ye ani bana ani kungo ani minɔgɔ jokulu dɔ fana bɛ yen u y'olu jɔ ka mugu ci olu la ko damatɛmɛ wale caman kɛra Cheikhna hamawallahu la ka kole la nin ye tubabu ka wale kelen de Cheikhna hamawallahu ka kole u ye nin bɛɛ lajɛlen kelen kɔfɛ u ye san 7 kɛ embargo la nin cogo in na tubabu bolo o kɔfɛ a commencera ka embargo in bɔ u kan dɔɔni dɔɔni tubabu kelenw de don fo u labana ka embargo bɛɛ bɔ u bɛɛ lajɛlen kan يا شيخنا عمل الله وتجدوا عندما يمشي شيخنا عمل الله طحنهم صارت خلاهم رديه an filɛ sigilen yɔrɔ min a n'a lamini bɛɛ lajɛlen nin tun ye Cheikhna ka zawiyaw n'a ka duw de alhamdulillah u bɛɛ tun falen don mɔgɔw la u taara ni Cheikhna ye min kɛ u ye ninnu yɔrɔ ninnu bɛɛ kari fo k'u da bɔgɔ la ka tila k'u bɔgɔ bɛɛ lajɛlen cɛ a n'u ka araw ni fɛnw k'u bɛɛ cɛ ka t'u fili fo 5 kilomètres la ka Cheikhna ka nafolo a ka maramafɛn ye fɛn fɛn min ye u y'a bɛɛ lajɛlen mina ka k'u yɛrɛ ta ye tubabu ye yan yɔrɔ in u ye a tirasi k'a fɔ ko u bɛna kɛ jardin min ni bagan mara yɔrɔ bɛ k'a la u tun y'o de tirasi nin yɔrɔ nin kɛnɛ in na o kɔfɛ u ko k'u bɛna u y'o b'a ma u bɛna kɛ fɛn wɛrɛ ye laban na u ye sɔnni dɔ jɔ yan u ye radar dɔ kɛ yan pour que ni avion bɛna a bɛ avion guider ale yɛrɛ bɛnna n'o ye a y'o ye a ɲɛ barikamaw na fɔlɔ sinon a ye fɛn fɔlɔ minnu ye u y'o programme mais u ma laban k'a kɛ u ye fɛn fɔlɔ fila minnu fɔ u y'olu programme mais u ma laban k'a kɛ min ye radar ye u y'a so jɔ u ye radar in so jɔ ka tila ka radar in bila a kɔnɔ fana a dayɛlɛla ale yɛrɛ bɛ na fo an ka du in kɔnɔ yan nɔ a b'a ye du in fili jɔlen yɔrɔ min a tun bɛ yen de nka o n'a ta o ta ni avion wulila ka bɔ Bamako avion wulitɔ a b'a ye
nga naya ni avion yirena fo sanfɛ n'a y'a ɲɛsin yɔrɔ ma dɔrɔn ani radar in tɛ ɲɔgɔn ɲɛ bilen. Tubabuw ye kow bɛɛ lajɛlen kɛ pour que u ka se k'o a régler k'a bɛn ani avion in ka se ka ɲɔgɔn ɲɛ. F'u dɛsɛra, u ye ko bɛɛ kɛ u dɛsɛra. A bɛ ka min fɔ ale yɛrɛ ɲɛ ye min ye, a yɛrɛ bɛ taa jɔ fa b'a ye. O kɔfɛ u seginna tuma min u ye radar in bɔ yan nɔ ka taga n'a ye. Nin fana na du in karili kɔfɛ ani radar kɛli o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ san 17 kɔfɛ. صار انه اللي حيكون سلاح الشيخ عمر الله والشيخ عمر وجام وقالوا ارانا رادين لك ترابات والدك كامل كانت المصادره كانت وجابوا له التخطيط اللي كامل مثلا صفه كامل واعطاه كتب سانتا اني ولوم لا كوفي بابو يري شيخنا حمد الله دينك من تمبيانو de tun kurbale ya don no Sheikh Ahmed Bouye wiya wele ananu yoro katla ka Sheikhna Hamdullah ka du papier bɛɛ lajɛlen ta k'a d'a ma ka tila ka du ninnu bɛɛ tun jɔlen bɛ cogo min u y'a bɛɛ tracer a ye k'a bɛɛ lajɛlen d'a ma k'a segin a ma k'a fɔ k'i fa ka du i ka terrain filɛ nin ye u tun jɔlen bɛ nin jɔ cogo in de la a tracer ni fɛnw bɛɛ filɛ nin ye a ko a b'i kali ala la billahi la ilaha illa huwa a b'i kali an kuntigi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam la a b'i kali a denkɛ Sheikhna Hamdullah la a bɛna min fɔ o ye tiɲɛ kosɛbɛ a t'o fɛn fɔ a da la yɛrɛ a ko nin radar in yɔrɔ in a y'a ye a delila k'a ye k'a fɔ ale delila k'a ye sogo dɔ la k'a fɔ o y'a sɔrɔ ale kɔrɔbayara mais a y'a ye sogo dɔ la k'a fɔ ko a bɛ komi a ma kɔrɔbaya a ka dɔn a bɛ jɔlen Badara Ali kɛrɛfɛ Seydina Ali a bɛ jɔlen o yɔrɔ kelen fana de la a ma maa wɛrɛ ni ale Aliyu de tɛ a bɛ jɔlen maa wɛrɛ t'a kɛrɛfɛ ni ale de tɛ o y'a sɔrɔ ale ka dɔgɔ a bɛ jɔlen a kɛrɛfɛ matériel dɔ b'a bolo ale bɛ se ka ani mun fɛn min bɛ Ali bolo o tuma a bɛ se ka ni min gosi ɲɔgɔn na k'u gɛrɛ ɲɔgɔn na k'u kɛ kelen ye i b'a dɔn fɔlɔ mɔgɔw n'u tun bɛ mɔgɔw photo ta carte la u b'u kunkolo ladon appareil dɔ kɔnɔ i b'a a biri kunkolo la i b'a dɔn photo tala n'a tun bɛ photo ta fɔlɔ a b'a kunkolo dɔn i b'a fɔ fini dɔ kɔnɔ ka mɔgɔw photo ta ale tɛ komi o cogoya mais ale bɛ se ka ni o de kɛ kelen ye a n'o de bɔlen don nka fɛn min don a ka bon n'o ye Badara Ali kelen bɛ k'a jɔ a kelen bɛ ka o fɛn in ta k'a jɔ k'a ɲɛsin camp militaire fanfɛla la Sugu ni camp militaire fanfɛla la a bɛ fɛn min kɛ o la a b'o kɛ a ko a bɛ fɛn dɔw kɛ o fɛn in na n'a y'a k'a la fɛn dɔw bɛ bɔ a kɔnɔ a bɛ se ka ni fɛn min kɛ kelen ye ale ye k'a to funenkɛya la a tun bɛ to ka da sinima na i b'a dɔn ni sinima bɛna dayɛlɛ yelen dɔ tɛ bɔ yanni a ka se ko ma a bɛ kɛ i ko jɛman de a b'a n'o de bɔ a n'o de bɛ kɛ kelen ye i b'a fɔ ni yelen fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ bɛ tunu yelen ale y'a ye sogo kɔnɔ ampulu caman bɛ yen mais ni o yelen in dar'u kan dɔrɔn ampulu ninnu bɛɛ bɛ faga n'a ye waati kɛ ampulu kelen-kelenninw bɛ ye u man ca a bɛ yelen in fana bila olu kan u fana bɛ faga a ye tubabu bilenw fana ye a ye tubabu bilenw fana ye u bɛ bɔ nin yɔrɔ in na u bɛ boli la i b'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ boli la u bɛna taa u dɔgɔ yɔrɔ wɛrɛ u bɛ boli yɛrɛ de la n'a ye yelen fana sigi olu kan a t'a dɔn min bɛ kɛ cogoya min nka u bɛ tunu kɛ nin mais ale t'a dɔn u bɛ kɛ cogoya min
ale ni ye siedamaw ni kɛra siedamaw badara ali ma kuma a ma fɛn fɔ ale fana bɛ jɔ la kɛrɛfɛ fo kɛnɛ in tora foyi t'a kɔnɔ yelen t'a kɔnɔ bilen maa wɛrɛ fana t'a kɔnɔ min bɛ taa ni ka segin na kɛnɛ in jɛra pas foyi wɛrɛ t'a kɔnɔ dɔrɔn ale kunna tentɔ san ma dafa tubabu bɔra yen o taara ale y'o sogo ɲa san ma dafa dɔrɔn tubabu taara tubabu bɔra yen o taara ale kɛ nin ye nin donc o la tubabu de ye anw ka dugukolo segin an ma ni ale filɛ ka ni min fɔ nin kelen kɔfɛ de u y'an ka dugukolo segin an ma an ka dugukolo segin an ma maa min na Mali y'a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta olu an ka dugukolo bɛ dira ma dɔɔni o kɔfɛ de dɔɔni Mali y'a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta balimaw aw ye Mohamed Uldo Cheikhna Haidara anw b'a dɔn ni mbu ye de kosɛbɛ a ka cɛkɔrɔba gɛlɛya minnu sɔrɔ a ma sɔrɔ foyi kama fo n'a kɛra Ala ko ye nka k'a daminɛ kabini Mamadu Konate ka se Modibo Keita ma Alpha Umaru Konare Amadu Tumani Ture Ibrahim Boubacar Keita ni maa o maa sigira fanga na a yɛrɛ ka fɔcogo la a kɛra i n'a fɔ ninnu kɔni ma Cheikhna Amaula Haidara u ma ka kɔlɛ n'a ka kabila ma minɛ ni bonya ye nka a ka fɔcogo la o yɛrɛ tɛ gɛlɛya ye o tɛ fɛn ɲɛnabɔba ye ale bolo nka min ka gɛlɛ ale ma n'ale ti diɲɛ n'o ye fiyewu o ye wale minnu n'o u jujɔnna jamana marabaaw fɛ ka a silamɛya diinɛ kɛlɛ n bɛ hakililajigin kɛ k'a fɔ juma dantigɛli min bɛ kɛ n'o ye kutuba ye n b'u ye Haidara ye ɲɛfɔli kɛ o kɛnɛ de kan a ye fɛn min fɔ o la o filɛ nin Mali bɛ indépendance ta tuma min Mali y'a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta o bɛnna maa min kɛra o mɔgɔ fɔlɔ ye o ye Mamadu Konate ye an jugu tɛ a man juguya a ka politique waati laban yani yɛlɛma hɔrɔnya k'a di a tun gɛrɛlen don an na a bɛna duwawu ɲini an fɛ nka Mali y'a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta dɔrɔn Ala y'ale ka kalifa minɛ na Modibo Keita nana a nɔ na Modibo man kɔni Modibo ma a man bonya fana a y'a minɛ i n'a fɔ tubabu a y'a minɛ komi tubabu y'a minɛ cogoya min a ma kojugu kan na nka a y'a minɛ cogo min na a kelen bɛ k'i kodanna a mago t'an na i n'a fɔ tubabu tun kelen bɛ ka min kɛ an na a bɛna min fɔ an wasalen don ale ko an wasalen don maa ko min yɛrɛ t'ale ye nka a bɛ min b'a a ko fɔ ni jamana de a y'a ye a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta sisan e kɛra président ye nin dun ye du de wala ni ye bonda de Mali kɔnɔ Mali la du la bereberew dɔ de don u ka famille fana de ye famille ba ye Mali kɔnɔ u ka jama fana de ye jamaba ye Mali fana kɔnɔ tubabu fana ye min k'a la min kan na e b'a dɔn Maliyɛnw fana b'a dɔn ka bɔ kojugu la u ye binkani min ka an na a n'aw y'an ka nafolo caman min ta ani fɛn min b'an bolo kɔrɔ k'o tiɲɛ a n'an fagali a ye tɔɔrɔ min dan ka tariku de don a dɔnnen don tubabu yanni u ka taa fɛn min tora ka bɔ an ka nafolo la o ye dugukolo de dugukolo a tɛ se ka taa o tubabu y'o segin an ma dugukolo seginna an ma mɛ an ka nafolo ma segin an ma fɛn t'an bolo an bɛ se ka jɔ ni fɛn min ye tubabu fana y'an ka sɛbɛnw segin an ma anw yɛrɛ y'a commencé k'an ka dugukolo jɔ عاني بين الرش يقول واحد من سمو والله سرطان سمو من الحديد
ni murbe tun jambana a tun be hali ton kelenta kabo shimana ani nege dama dama kana foko a ni gani ni ga deme ka yin sama me mahala ni ka yere mahala an laje an yanka yoro jo an yanka yoro jo an nanga kalandeu ni sodia ani sewai mawbe yon danke kana an demenina pour que an ga siga nga yoro jo bu jora fana tiliya fana na ما ملي من يخرج ما الباب ملي وجاب مثلا الواي والله كان يهنى هذا yoro fana jiolen ka ban o bela jelen ko fe amana kana afo ka foko abena anfo mi anye wuliga jo mi ka anga yoro la o fana make anye mi yala alekeni mi nye modbola odo nit babu de tuma anga dugolo sigama alekeni mi nye modbola otma ka fo nit babu kuntara ka solla manga dugolo dama atume an ale tumena kire ka sababu ke dugolo parce que nit babu tara amena fa manga dugolo da ale ya yi to ame awlu ale tindana nga dugolo dama bamina shawne tara gouverneur والله موقع ساعه يا غير ساعه خارج حاكم وقال بعد ركوب الساعه ako wasulla gouverneur ere kunte me jalatigi ba min tumbe no o tni délégué de atme kai femi buri femi tumba a koro o don o shana hamullahu ka mubulide a don ya surla o mubuli a don ya surla shana ka o mubuli mali bela jelen kono ayona ti ate commerçant bolo ate moshi bolo mais shana talen ko flo tagata bla délégué min tumbe kai nyama min tumbe kai atara ka ke o ka personnel shana kana folo chama be o donna jamana in kono en amo fana ya tai هذا من تبي اللغات مثل المان في حق والله فيها كل ثمن على الاقل na ya surla fendo te dusugunna amana ke chogo keni fo utumbe kodo keni kemi be morba ga wati keni o gera tantore kudetan kele Musa Traore ga fanga nana ما كانت تعليم مضايقه درعه degun tun tanka na ya boye ga amma degun keni samare ale keni yan bonya ayerela ayan gasita ga عرف بلدنا ayan ka yoro don fana anana nyoro ayan gira ayerela Musa Traore yoke ما كان مجروحين aw yere fen yere tun dalen tanka غير عدم العنايه اللي كانت ما هم عطنا nga jantonna balia min tumbe dalen do anka ale keni yo boyeno لا هم كانوا طعمه ولا محمد عباس ai ante nafanyini aga kanyo o yere tangwa natayenga nga an bunyanen do anga sitanganen do an kisine fana do عبد رحمه الله ورضاه Musa Traore ni ke alaka hina ashula alaka yafakai خير عدلونا hera mi ayakanye ani ai عدلوا ذهب عنه ako hera mi naya kanye alaka na tanya ala معاملات o temene ko fe معاملات من الرؤساء ako ko munun kera موسى ko munun kera president to la Musa ko fe ay wulite ko mawye aw no felala واشبه امودماتور سابق مرة القرارات jokuru nun bela jela min kausa o bela jele doni Musa ko fe o amadu tumani ture yana aka kodla famille labo نعطينا التقدير نعطينا الاحترام abe bonya irana abe gasitanga irana هذا abo irana kosobe abo nyesama كان قاعد ثابت na tunkera ma sabatile yere لا من عبد موسى تراوي amba jate doro ka bogoni Musa bora ndoro alelo غير امور ما alere ka ko basilente ما مركز mo min do a basilente ko so basigi ba je doni شخص ثابت Musa dun ye mo mi ye mo basilente do aka ko be basi
Amadu Tumani Ture be ko munu ke sabati ba je doni nga tuma min na ko la famille nana abere nonina abe tiana amma alfa kunare min ya Alpha Omar Konare ما نبينا عرف قاعد oma ajanto na hal doni ama yi ka nyoro don yere abe ko yi ko morbo ma ajanto na ama nyoro nga ama fen fana yirana سابق الحركه اللي هي ادعاء sani don minka yani o don tunga ke ale de kera o sababu Alpha min be ka lamini ke ale de yake قالوها لله atibu de yafo واحنا عندنا من الذل an fana prevu mbambulo nam am sika fo هو اللي براهين اللي حد يقولها ale fana ye ko munun da kene ka o ba to fana be sika faye ka fo ko ale de yake ni dui surasu be wula akama ka sola ka nuka marfawiye anuka sharkumbawi قوي المانعه sharkumba marfa bilbil bawi sharkumbawi الطلقات وفي دورها katlaka marmafin ti ukaddu kono وممتلكاتها anuka nafulula وبالاسره انشاء دار fami tigi kano barafa ka dugul يمتد في الامدار ka marfa yesi oma والحاكم شاهد على ذلك min ye préfet adon préfet de be ke sere o walena fe min kera tanto طلقات الدبابات الشرق بالهواء charu be ka marfaw ti sanfɛ marmafɛnw be ka ti fan bɛɛ هذا خرج لا بعد ni min kɛra k'a sɔrɔ la e ma bɔ a kalama an k'a kɛ o ye nka y'a mɛn a kɛ tuma i ma bɔ a kalama an sɔnna ma mais kɔfɛ i bɔra a kalama mais n'o kɛra e tɛ hakɛto ɲini i tɛ kuma i tɛ foyi fɔ yɛrɛ a filɛ sigilen kabini a kɛra a ma hakɛto ɲini a ma fɛn fɔ a filɛ sigilen وين الرساله اللي جاء؟ ci jumɛn de bɛ a ka lettre jumɛn de la ka na وين وفد المسجد؟ a ye délégation dɔ jumɛn bila ka na وين a ye hakɛto jumɛn de ɲini a filɛ sigilen a ma foyi kɛ اذا اللي قال o la min fɔra انه هو اللي مدبر المال k'a fɔ ale de ka ko laɲininen don هذا صار من هو مثلا ale y'a tulo ci cogo min kɛ o b'a yira k'a fɔ ko nin ye tiɲɛ ye ale de ka ko dilanlen don الصحابي journaliste اللي قال له ابو بكر كيف n'a bɛ wele ko Bubakar Keita عم غايب كيف هذا Ibrahim Bubakar Keita fanicinin de don Laru a ka journal min n'a bɛ wele ko Laru شر ale fana ye min sɛbɛn a ka journal la Alpha b'a dɔn a ye ko in bɛ sifa a la هذه القضيه قال عنها a ye nin ko in fɔ e kan عملت معاه ياسر الامور هذه ka a ye kuma wɛrɛ caman fɔ i fana kan اعتبار الى عدد اللي موجود عندك ما حط على donc o b'a daga i ye i ka hakɛto ɲini mais fo ka n'a bila bi la e ma hakɛto ɲini غرباء nka kɛni anw fana fɛn wɛrɛ ma hami وين سلمنا ala y'an kisi fɛn wɛrɛ hami t'an na o tɛmɛnen kɔfɛ الى اليوم هذا ما اعتبر عنه depuis a dɔn fo ka n'a bila bi la Alpha ma ɲininkali kɛ ko in na wa a ma hakɛto ɲini ko in fana na n'a y'a sɔrɔ la a delila ka kɛ a filɛ a bɛ baro dɛ nin b'a yira k'a fɔ anw ka ko man bɔ a bolo anw ka ko yɛrɛ tɛ foyi a bolo nin b'a yira k'a fɔ anw ka ko man bɔ a bolo anw ka ko yɛrɛ tɛ foyi a bolo nka o tɛmɛnen kɔfɛ ala kana kɛ bi ye ale farikana Ibrahim Bubakar Keita nana ale yɔrɔ o don y'a sɔrɔ la premier ministre de don a y'a ɲini a fɛ a ka taga u fɛ furakɛli la a k'a ma ko ale bɛ se k'a ka furakɛli kɛ k'a sɔrɔ la olu tɛ انا ما حد اعطيني عنايه وتقدير ما الينا بعد a ko nka n'an ka faamaw de nana ka n'an deli k'a ɲini fɛ ale bolo o ye bonya de ni mɔgɔ min ye bonya ta k'a ɲɛsin ala ma ale tɛ ba bonya ma bɛ sɔn donc u y'a avion bila ka n'a fɛ a nana u y'a bila du dɔ kɔnɔ a ye kalo 4 de kɛ u ye a ka furakɛli cogo bɛɛ kɛ a ye ka a kɛ ka ɲɛ
malgré nimbela jele ale wasalembe nimbela jele konga ulu ya nyesa male fana sura ay kalonani kufe ugo kuba blagata arab saudi ko docteur sobe min kausa ale ko na ya surla docteuru de ya evake abita na ya surla docteuru ma evake ale tafikata do ale ga docteur ko na kada ale ka taga abita me ka fuko fem kin bala min ba min be ke sababu ka ala taga o fengen tala ale ko ala ka barajini herai ko bo ala ka barajini herai ntena o donin da auka ntena a donin da nyere fanaka aka o tagari na alfa na yoro aya fo aya bonya aya yila fanaka bugo fo yere ta na ci ningera ale ni alfa de la ga nyonyo o sinye keleni ambal mau kabli modibu kasi alfa mano koranrema amadu tumani ture ibrahim bokar kita nunu nye benzengoniya mi nta kanyeshi mbuye kakole mgoma kanyeshi shena maula aka nofe mugu na yereba kungu aka nofe mugu ma uye nyefoli ke nga dasira femi manna yo gele ya kosabe uye franche fangami no bankuna mali kuno ya ayere ka fo chugula kwa duru jigi ya koro kabile utukalo tletani shegin demene kabo wati kase bima ku chiara kosabe nga miye shegna maula anyamgo ya be alimi mbolobi ani ukakole mugu ale ka fo chugula bikoni bende ale ni franche fanga mgo ni nyonche ayi kantiga dajir wula mgo ere bisega fo ka fo numu janto ni ye kele jujone uni sherfike cheno ye nyoron sherfike aku bombu tale bulu misili yere tale bulu kele minen foi tale bulu kele ke minente ale bulu ale ka dada yeleleno abisega sege koy nga faka kenale ka jie foi dugulin tale bulu min don de jamafe gaye kangar gele min dawye ina foka da maldin to bela jele uka famiya soro aka kuma ubajira ka fo ale na fe mago nuku be wile be ka danaya bale de kan wa wili ka do mi mina ke ale fe fo ite fona kera islamiya dine kele ale ka kele kunde yere makarai ale ka kele kunde ka fenyini ayere biseka ayere mafa chugumi ale laɲini fila de kɛ ka ɲɛsin furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye o ye minisiri bintu fune samake o ka bɔ ye ani k'a lajɛ mɔgɔ minnu bɛ n'olu ye an ka jamana marabaw u bɛ bila kuntilenna minnu kan k'u bilasira ka hakilina ni dabali ni fɛɛrɛ minnu ɲini u ye n'a bɛ fɔ o ma ko comité d'orientation stratégique yɛlɛma minnu kan ka don jamana maracogo la a ko fo ka se nin yɔrɔ in ma jamana marabaw u m'ale ka wele jaabi ka damine bidona sa ale yɛrɛ kɛnbɛ ka kɛlɛ ta ka furancɛ fangaw ɲɛmɔgɔw sɛgɛrɛ fɛnw fɛn kan ka kɛ u ko la ale bɛ wuli ka dɔn n'o ye ale labɛnnen don cogo min laɲini fila ninnu bɛ se ka sɔrɔ cogo min an ka sɛrifikɛ lamɛn n'o ye mohamed olu sɛgɛnɛ hayidara n'a bɛ fɔ a ma ko nbu ye a ye kangari min da an ka jamana kuntigiw ye u sira kan o dantigɛli kan ninnu olu filɛ nin ako ni mali fama munun temena president munun teme kelen mana tudo janto na foi tubo ni famina ale ke ni o ta hamile a jorota lela fo femminye dina fanfelai o be minye sama ola min te be dina ma ai o te fe ale te jenoi min bambolo koro sisa o e fanga mbe sisa aba fo ni fanga ye ale fantande ale gomuta ale bolo bisilu ta bolo marfa girmaw ta bolo keleke materialu nu shita ale bolo akadu fana floye ni ma min ko ki ba ga du vérifier ni jakuya ya te son ni ma min b'a fɛ ka vérifier ni basigi ye ni ladabu ye a bɛ taa dayɛli ye foyi tɛ n'a ye du in kɔnɔ fo min delila ka ye ale bolo k'a fɔ ko nin bɛ ale bolo n'a ma kɛ marifa min bɛ sasi bɛ kɛ ni marifa min ye
ani ambe tirkeni marfa munye ala yere de ya nyesi ale ma depuis ale be funanke ala tora ala fana ya nyesa ma kabini o funanke ala fo kana blabila fe wore tena ye duin gono noti abe ala tanu fana ga baragada akera chokoroba alhamdulillah na be wuli fabi semere abe sisa abe shati ke ni marfa munye wulu babolo atse ta shati ke sa nga fana abe aja fleur mabo kabini ale korwara beba do ka fo marfa babolo علي التاريخ ولله الحمد والله عليه يسجل التاريخ دافع ضرب ما هو afleni abe ala tanu ka barkada kabini abe funanke yala fo kana ke sisa bi chokorba de jombe se ka fo ko ale ka marfa ka toro de la ga se femma akera fenfenye parce que amala be o kamaw يا غير nga قدر اللي عنده حرب nga ale nana kana ye ka fo jamana be ma gasi tanga mami be kele nye sa ma o be mami be kele kanu fe aye ni jamana ni famaw ayu deli ku deli kola fe mi dina koy ayu deli fasugu chama fo kana bla bila ma jabi bi aba fuye ni fanga mbe aya kala ni flaminke ni nyini numa kai aba anose ka fo abu contrôle abetla ka jo contrôle de dro no be wuli ka jo de no de ba bla wuli ka jo la be wuli ka jo ke contrôle na be voix na ba bla akaka voix de korta nae aba ka voix korta nae abe fe awo mana ke abena doni fe fenda ka abe abi kundo akoro munna ale be min no we munde ministre muso do be aw ya ke aw ko kawya bla aw ka ministre bonda dola aye wuli ka jodo ke anga dina la anko ko muso ka bo yoro la ale ma fen wore fo min ka chaga te moga aw ko ka bena dlani ke constitution na aw ko ka be dlani do ke mali constitution na ako kawye do ta chrétien na awe do ta mawere aye do fana ta anka islami mo dina mo fana na ale aba ni aw ka mo minta anka mo munuta الحين الدستور من يندار في شيء يمس بدين الاسلام ale ko ka aw ka anga dina mo munuta ale ta ni aw ku ta ko fende bambolo amba fe ko ke anga constitution kono ayi uka ke siriyeli kelaye ale ko ka mogodo de ke ndoro anga mogodo de ke mun de sirveli ka akana ke aw be fendo de do anga constitution kono min be dangari ka anga dinana mogodo do mogo mun be bamanan ka me kosobe nu kalanen do français la nu kalanen do anga luwa choya be la jerena uka jate uka la jeli ke doro aw be na dlani min ka akana ke aw be na fendo de dlani min be dangari ka anga dinana abana aye ni nyini ka deli ما تكن في طلب sisa انا من الكرب اللي هيقول بالطلب sisa ale tena deli ke kuraible nga abena hakili jigi de ke doro parce ale deli are ka nga deli mi ka yo ke gaba ما تكن الطلب انا طلب خلاني الكرب ale deli mi ka yo ke gaba sisa abe hakili jigi de ke na e doro من الكرب abe dlaga hakili jigi ke na e الى وعدلي na kerai ما قد باب مني طب toro madiri ka sura ale fanfe toro fana tena sura fanfe الى وعدلي na makai ندور نتحرك abe wuli ka joke الى عاد الحركه لا تلزم الضر يا مولانا جيب الضر abaka wuli ka joke الخير يا مولانا جيب الخير abe wuli abaka wuli ka joke naka o wuli ka joyi bena ni toro ya ala ma tora toro kana naka wuli ka jo fana bena naka wuli ka jo bena ni hera ye ala ma tora o fana hera kana ale ke ni baka wuli ka joke na makai ako mali famaw kelen do in ko fe شم طيح من عيني ما عاد شحن والله شنو طيح ako mali famaw لا تعطي kelen do in ko fe munye shegna hamawullahu ka bonda doya aw nye koro de munde la mundi aw doya aw nye koro معروف ale bodon سالم ka fo mo min yanye نادكم بدون تذكروا mɔgɔ min y'an ye baasi tɛ sɔrɔ an fanfɛla la aw ka da la anw bɛ se ka yɛlɛma de
مسألة ما لا يتم راجعين إلا أنكم مراقبين. نا يا سرلا. ولا أنكم عندكم عناية ولا أنكم عادين نجاح. نا يا سرلا بسكي من بامبولو بسكي من بامبولو أودي أون دوغا أون يكورو كافو كوبا أباو ديغان كافو فوكا أون دو كولون كونو أو كدالا أمباي يلما درو nan yele ako billahi alladhi la ilaha illa huwa nan yele mana dongoro nan wurla kan yesi wuri ga joma ما تعود حركه مالي من مالي من تل الى قبله وتحت اقوى من حركه والله ما ako wallahi nan bayele mana dongoro nan kambe wuri ga joke atena ke rebellion shitina ke bi mo mun be wuri ga joke mo shitina ke bi minga fanga bise ga bonya kateme awun taka nan kambe wuri ga joke ka ta corona ka ta batlibina ka bo bayana ka ta bla ke gala ako nan yanyesi wuri ga joma ako be ba don ka wuri ga jombe mali kono adonne no do ba fo do ni ta beni koron fela o be ni ta beni ni kote na an ye nyesi wuri ga joma anta nyesa wani kote kelen yere aw mo ba mbolo mali kono ni sahiliye mo ba mbolo mali kono ni baya fanye mo do ba mbolo mali kono ni klebi mo ba mbolo mali kono koron fe o yere de o mo yere manchango zobe nanye wuri ga joke mali la kabo klebi fe abe deme so kabo an sigi ɲɔgɔn jamana minnu bɛ sigi daw la an ka kalandenw caman bɛ yen n'an y'a kɛ ni bayafan fana ye a bɛ o cogo la n'an y'a kɛ ni saheli ye fana a b'o cogo kelen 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 i ka jama de b'i kɛrɛfɛ i ka jama de b'i bolo jama wɛrɛ t'i bolo n'i ka jama tɛ o ale kɔni ye min fɔ tiɲɛ dɔn dɛ ni maa min kelen bɛ k'a sɔsɔ a ko ale ye min fɔ tiɲɛ de dɔn ni maa min kelen bɛ k'a sɔsɔ i ka ale i ka ko k'ale la min bɛ i k'a kɔrɔbɔ n'i y'a kɔrɔbɔ a bɛ wuli ka jɔ kɛ n'a y'a sɔrɔ la a ye min fɔ tiɲɛ tɛ a y'a kɔrɔbɔ k'a lajɛ aw k'ale kɔrɔbɔ k'a lajɛ a ka kuma laban alhamdulilayi rabbil alamin a y'a kanu kan de fɔ a y'a kanu kan de fɔ a ko kalanden a ye lamɛnni kɛ kalandenw minnu ni mɔgɔ minnu kelen bɛ ka nin don in lafasa yan n'aw filɛ sigilen yan sisan maliyɛnw dɔrɔn t'aw ye koyi burukinabew bɛ yan burukinabew bɛ yan senegaliyɛnw bɛ yan moritaniyɛnw bɛ yan côte d'ivoire kaw bɛ yan olu bɛna nin don in de lafasa min bɛna kɛ sinikɛnɛ a dun bɛ kɛ mali de kɔnɔ yan هون من المال هاي الحركه هذه صار ظاهرها يا بعد ما في التاكل على الثاني من جماعه كله يبقى هو حاضر اكو مليون منون بيانو ni wuli ka jɔ min bɛ kɛ olu b'a fɛ k'a lafasa mais maa si kelen tɛ k'i doni bɔ a kɔrɔ k'a to den kɔrɔ bɛɛ b'a fɛ k'i nin yɔrɔ sɔrɔ a la ni wuli ka jɔ bɛna kɛ n'ale bɛna wuli ka jɔ kɛ a ko wuli ka jɔ min kɛra Cheikhna Hamdullah ka waati la Bamina Cheikhna Hamdullah minana u ye Cheikhna ka kalandenw kɛmɛ yiriwaw ta o y'a sɔrɔ ale ma kɔrɔbaya nka a y'a mɛn ko u ye sisan min kɛ yɛlɛmane ko mɔgɔ min donna o sisan in kɔnɔ maa 600 ka bɔ Mauritanienw na minnu ni farafinw tɔw tɛ kelen ye maa caman fagara u la k'a sababu kɛ busanw ye ani kungo ani tile ani minɔgɔ a tɔɔni o tɔ de taara Kidal ni Buraga ni ka kɔrɔnfɛ jama in bɛɛ fa ka bɔ o la maaw minnu taara yen nɔ maa si ma taa u ma maa si lataga fo ni ye maa min wele u b'a fɔ a ma segin ka bɔ Cheikhna Hamdullah ko n'a sɔnna u b'a bila ka taa n'a ma sɔn u b'a bila ka taa mɔgɔw y'u ban k'a fɔ mɔgɔw ko k'u tɛ bɔ Cheikhna ko o de la u y'u bila ka taa o ka d'a kan mɔgɔw nana minnu y'u na di Cheikhna Hamdullah yɔrɔ o ye Ala de ni maa u nana Cheikhna yɔrɔ ni Ala de ni maa min bɛ n'ale Ala yɔrɔ i ka sira tɛ lajaba la i ka sira tɛ tɔɔrɔ la i ka sira tɛ fɛn wɛrɛ la a ko Mauritanie faama dɔ tun bɛ yen nɔ tubabuw y'a minɛ ale dun ye ale ye faama ye kosɛbɛ u ye ko caman k'a la
nafo ka la jaba ka toro عنده صديق من الصار هو سلطان القطة عاد حاكم teri do tumba bolo ka bo tubabula ale delaga ka akanyi moye aka o teri tubabu ke mba fe kosobe abe che yin fe kosobe aya me ka minana awulla anana baraka sola kai aya soro قال هو اسمع هو جاي aka makone ame ka fo yi minane ndo ne ba fe ka ni imabo ka sababu ke ni kera teri ye kosobe wati temenona aka ma fana ka ne bashitala aka ma ko tubabu ko ke sema ye kelela nere ya me ka fo ko sema ye kelela ngane bi nyiniga aka ma yi ne sema ne ma do kelela aka ma ola kila bo te bashi e ka fo doro ki de shana hamullah ka jama kuludo yi aka ma ayo keleni ntego fo ayo keleni ntofo de ntofo ako hayi na masiko na ako hayi ntafo ndaere de tafo ntafo neke ni ba fe ka boka sola men ka fo ko ne de shana ka jama kuludo ayi ne tofo ne da tofo داور باش الله كان aye ko be ka no fe burge aka fo aguga ale tafo kawa kama ne bise kila bono doro ne hayi ni ya fa hayi na masiko no ako ne tafo ne te ni mai fo abada الراجل محمد بن عبد الله ako ni ce ba wole Muhammad ibn Abdullah al-Lali ako ladin kauka ni mo wodo ako kanu de do shana taye kanu de mo ala de ba do mo wodo sukunna ala ye mawmun kanda kunye sama we hera de kanye si uluti ila mo ma de do aga kuma la ba alhamdulillah rabbil alamin يا الله يا الله يا الله يا من يجيب كل من دعا واصلح امور المسلمين اجمعين واصل مكائد البغاة يا الله يا الله يا الله يجيب كل من دعا واصلح امور المسلمين اجمعين واصل مكائد البغاة الله يا الله يا الله يجيب كل من دعا بسر شغل عام الله ثم صفاه شاكرا اياه ثم هدى ربي سباه يكد رد سقاه وجزي عنا باحسن جزاء انبيك للوجود برزاج قنا بسر من كشف الصائم من زلال من رحيق الانس وصلي قدر المصطفى عليه والآله والصحبه المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله basila an sera ka fɛn min sɔrɔ sharfuke ka kumaw la juma tɛmɛnen Mohamed Ould Cheikh Haidara n'anw b'a dɔn ni Mbuye ye bɛɛ b'a dɔn ni Mbuye de ye ɲɔrɔn sharfuke a ye kangari gwɛlɛn minnu da jamana marabaw ye an miirila k'a fɔ u b'u janto nin ko ninnu na ka se ka bɔ a sira fɛ sabu sharfuke n'o ye ɲɔrɔn sharfuke ye jama min b'a nɔfɛ bi u t'a nɔfɛ foyi la fo ala ko i n'a fɔ an denw olu yɛrɛw bɛɛ a ɲɛfɔ cogo min basila bisimila n b'i dɔɔni min ye ko buye bɔra sheikana hamala aidara la Muhamedi buye kɛra karoba dirisi ye ka bɔ sirifi maro aidara kɔni de la Muhamedi buye kɛra karoba dirisi ye abulai kamilu mɔde de do buye bɛ jɛw de dɛ Muhamedi buye kɛra karoba dirisi ye Idrisa bunu dirisa mɔde buye beje olene Muhamedi buye kera kalba diriju ye Zedin abdini morende lo buye beje olene Muhamedi buye kera kalba diriju ye ko buye ni shegamadu tijani aidara wa Muhamedi buye kera kalba diriju ye no mbedunye mogelunye kiraba mole undo Muhamedi buye kera kalba dirije Fatumata Zahara amodenye buye miye Muhamedi buye gara kalba dirije Allah sanu modende do buye beje odenye Muhamedi buye gara kalba dirije Ali Hussein modende do buye beje odenye Muhamedi buye gara kalba dirije Badara Ali modende do buye beje odenye Muhamedi buye kera kalba diriji ye Muhammadu modende do buye beje odenye Muhamedi buye kera kalba diriji ye tanu yorote chebede la tanu yorobe buye mina Muhamedi buye kera kalba
dirisu ye fo yɔrɔ tɛ bɛɛ dun de la fo yɔrɔ bɛɛ buye de la Mohamedi buye kɛra kaloba dirisu ye o fo yɔrɔ tɛ bɛɛ la to ko fo yɔrɔ bɛɛ buye min na Mohamedi buye kɛra kaloba dirisu ye jigida yɔrɔ tɛ bɛɛ de la jigida yɔrɔ bɛɛ buye min na Mohamedi buye kɛra kaloba dirisu ye a jɔra silamaya jigi kɔrɔ Maliba dogo kɔnɔ Mohamedi buye kɛra kaloba dirisu ye an balimaw a ka ca ni tile 12 kɛlɛ ye o tile 12 min ne a tiɲɛni fanga bonyana Palestinikaw kan fɛn min bɛ senna o de ye magwɛn bɛ se ka ta cogo min diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen olu ka jɛrɛtɔn min sigilen don lakanako la n'o ye Conseil de sécurité des Nations Unies ye ale y'a ɲini k'a fɔ ko mugu ciliw ka jɔ wa mugu ciliw yɛrɛw jɔra koyi tiɲɛni donna mɔgɔ minnu kun kɛrɛnkɛrɛnyana min ye sanni feerekɛbaw ye mɔgɔ minnu n'o olu fagara u somɔgɔw bɛ ka janajaw labɛn bɔlɔn kɔnɔ hali yɔrɔ minnu n'o tun datugura o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka dayɛlɛ dɔɔni dɔɔni yɔrɔ la yɔrɔ min n'u k'a ma ko Gaza a kɛra i n'a fɔ ko bɛɛ ka segin basigi la dɔɔni kabili sibiri tɛmɛnen magwɛn minnu kan ka ta k'u sɛgɛrɛ sabu min ye Palestine ye tile 11 kɛlɛ u ni Israɛliɛnw cɛ a cɛnni fanga bonyana kosɛbɛ mɔgɔw ka so mugu donn'o la k'u caman ci fɛn caman tiɲɛna o kabila joli joli bɛ yen minnu ni olu ka so cira a bɛ mɔgɔ 600 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko bɔ ninnu bɛɛ lajɛlen u ka so cira ka sabu kɛ Bani Israɛlakaw u ye mugu minnu fili Gaza kan u ko a bɛ ɲini ka sangaso 1000 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko bɔ bɛɛ lajɛlen tiɲɛna jaabi laban minnu kɔni sɔrɔla ka kimɛ tiɲɛni minnu kɛra k'u lasɔrɔ kosɛbɛ yenkaw kɔni u bɛ k'u cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na min anw fɛ Mali kɔnɔ yan lajɛ tun bɛ senna anw fɛ Bamakɔ misiriba la Kanta tun y'an ka ciden ye labɛn in kun fana tun dabɔra fɛn min kama o ye ka magwɛn ta ka Palestinikaw sɛgɛrɛ Ablaye Kanta komi e tun bɛ yen tɛ ɲɛfɔli kan ye ka sanga gɛlɛya min ye Palestinikaw sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnna alisilamɛya misiriba min bɛ yen ni a gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen daminɛna sunkalo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnna sunkalo tile 20 kɔfɛ ka bɛn jumadon ma min bɛnna mɛkalo tile 21 ma san 2021 Mali alisilamɛw kɔni bɔra ni ka caya Bamakɔ misiriba la ka to ka dusumakasa jira nin don kɔfɔlen na lahala min talen don ka Palestinikaw olu sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnna diinɛ misiriba in Mali diinɛ tɔn bɛɛ lajɛlen ka maa yira kɛnɛ in kan ye ni ka u ka dusumakasa k'o yira nin ko in na wele kɛra karamɔgɔ Bɔkari Yakubu Dukure ale ni a jɛw fɛ alisilamɛya tɔgɔ la sera min sɔrɔla kɛnɛ kan olu filɛ nin ne tɔgɔ ko Umu Bagayogo ala i ka hinɛ na i ka magoto diɲɛ na i ka magoto lahara se t'anw ye se tige e ala de ala ne ma hinɛ anw na hinɛbaga t'anw na n'i ma yafabaga t'an na wa ala an b'i ka hinɛ kɔnɔ diɲɛ na an b'i ka hinɛ kɔnɔ lahara an jigi ye e ala de ala i ka hinɛ na i ka nin jamana ninnu basigi ala hinɛ na i ka nin jamana ninnu basigi ala n'i ma hinɛ na hinɛbaga t'an na dɛ ni de tun bɛ ne bolo ka fɔ n ka foli b'an balima cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ŋaniya yira don ka bɔ ka na an ŋaniya da kɛnɛ kan ala b'an dusukun dɔn min b'a la an dusukun tɔɔrɔlen don an kɔni b'u dɛmɛ ni duwawu de an bɛ duwawu k'u ye ala k'an n'u bɛɛ lajɛlen kisi k'an tanga gɛlɛya min b'u ka yarabi ala k'a wuli ala de ɲɛ b'an ka tɛmɛ u yɛrɛ kan fɛn min ka di ala ye a b'a sagoya la a b'o de kɛ an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka gɛlɛya in wuli ka bɔ diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kan ka silamɛw dɛmɛ ala ka sankɔrɔta d'u ma ala kira kanu kama sallallahu alaihi wasallam ne tɔgɔ asa n jamu bune islami ka dunan nuguso ke hino ya kibare an mangari Palestine jamana ni lenki non islaminu su torantен na hin sago yahudiya no hin kama ko o wa munduna la maga arna islaminu hin sagi kama limunu kama nan karamo gonda menchudi hara gana nyanga it islamiya anni hada mare menye be su ke ngatnanti hada mare menye me kalle kundunga sakat lemine ya ke karne suya ke islaminu kama me har ke su Palestine ma marhanguti kanema mi marhanguti kanema do manya iri kallenki na Allah o islaminu tan no ga kibe mundu la magonde salini o maganya nan bugu nan sigi nan ti khari ko suna menyi nan se soro ndanga o maganya kuno o suna menyi tan no na Allah nyaga nan challa nan idema I hisre nan bugu ke hidi o amudu Allah maga se sugari ke hidi arno su ta kula garenya janna firdausiya benu ga fatiha o amudu Allah maga arna ta kula gari sire ni danga janna firdausiya arno su ka wa Allah farin jama abal make la ifude tungara do inshallah bisigi ko mun ka hakla dugulende masila cikam bla ka ta jamana fantan nani bela sigi mun kunye kelende ambe misiriba ko ba ko misiriba la ka be modeme 21 ma
ma alhamdulillah sigi kun mun bala dɔrɔn o de ye ka n'an ka nisɔngɔra ja an'an ka dɛmɛ ka ɲɛsin an balima palestinɛw ma an balima silamɛ palestinɛw ma ka jiriw la k'a fɔ degun mun b'u kan o ɲɔgɔnna b'an fana kan sabu ni degun ye silamɛ kelen sɔrɔ a ye silamɛ bɛɛ lajɛlen de sɔrɔ ka jiriw la kabini kunu an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ kabini bi an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ bada ni degun ye sɔrɔ yɔrɔ a y'an fana sɔrɔ sabu palestine ni mali ka jɛ bi jɛ ko tɛ donc silamɛ yɛrɛ ye kelenya diinɛ de ye ni farikolo fan dɔ y'i dimi fan dɔ fana bɛ bɔ a kalama o kama an bɛ nin wulikajɔ in kɛ ka dusumakasa mun ye ninnu sɔrɔ ka se k'o jira diɲɛmaa na k'o jira ala la ka dugawu k'u ye ka tila k'a ɲini ala subahana taala fɛ ala ka se ka bɔda ɲuman di cogo min na sabu ka d'a kan n'i ko nin m'a bɔ n ye ni don min na ni a ɲɔgɔnna seri fana ma i b'a sɔrɔ k'a fɔ gɛlɛya dɔn donc an kan ka hamina ye an kan ka miiri n'u ye nin bɛɛ kɔfɛ ka dugawu kɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo silamɛw bɔra ka misiriba in fa bi kosɛbɛ o diyara an ye radio ɲɛta a fana ka wulikajɔ nin kɛnɛ ninnu na ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen kan an b'aw fo a ka cɛsiri a ka timinadiya la ka ɲini ala subahana taala fɛ an ka wulikajɔ mun kɛra sisan an b'a ye k'a fɔ a ye nɔbɔ sabu jaabi ɲuman b'a la ka di a ko in na an b'a ɲini ala fɛ ala ka ko in dan sira la minnu fatura ala ka hinɛ la ka yafa ko ma ala kana baasi foyi bɔ a la allahumma rabbi sala nabi an karamɔgɔ bɔkari yakubu dukure a yɛrɛ ye sira min di an ma kɛnɛ in kan olu filɛ nin arabu ko tɛ dɛ misiri in de ko don ne ko anw fɛ yan mali kɔnɔ gaziw ma ci alabato yɔrɔw la wa silamɛw y'u sigi k'o lajɛ wa an ka ɲɔgɔn ɲininka tiɲɛ fɔli ka gɛlɛn mɛ tiɲɛ ye tiɲɛ de o y'an bɛɛ tɔɔrɔ ye an bɛɛ y'a kɛlɛ kɛ gazi cilen zawiya kɔnɔ bɛɛ wulila k'a kɛlɛ kɛ a ma bɛn mɔgɔ si ma gazi cilen misiri kɔnɔ alimamuw ka misiri kɔnɔ a ma bɛn mɔgɔ si ma gaziw cilen alimamuw ka so la a ma bɛn mɔgɔ si ma silamɛw wulila k'u ka nisɔngoya yira a ko la a ma bɛn mɔgɔw ma parce que a man ka kɛ ko bɛnta tɛ ala ka so de ye misiriw ye ani bonya de ka kan gaziw man ka ci ye kisɛ man ka ci ye hali ni mɔgɔ bolila ka don a kɔnɔ a tigi kan ka to yen o bonya kama mɛ anw b'o kɛlɛw kɛ k'o wulikajɔw kɛ mali kɔnɔ mɛ ka sɔrɔ anw ka sow n'an ka misiriw n'an ka zawiyaw tɔgɔ fɔlen tɛ kuranɛ kɔnɔ yɔrɔbaw don yɔrɔ sanumanw don an bɛɛ lajɛlen bɛ wulikajɔ kɛ k'a yɔrɔw k'a bonya ni maa min ko i b'a dɔgɔya an b'i kɛlɛ mɛ o ma fɔ kuranɛ kɔnɔ min fɔra kuranɛ kɔnɔ majidul aksa bin kɛr'o de kan anw ye mun kɛ ko in b'o yɔrɔ de la bi an bɛ se k'an kun kɔrɔta ni mali silamɛw ye baara in dabɔla de ka mali silamɛw ka bonya yira diɲɛ kɔnɔ an ye caya min yira dɛ tɔnko t'a la taabolo ko t'a la mɔgɔ ko tɛ mɛ k'a yira diɲɛ na k'a fɔ kabini lawale la mali ni palestine bɛ ɲɔgɔn fɛ depuis indépendance modibo keyita ka waati nations unies kɔnɔna la parce que yen de bɛ ka diɲɛ mara umamul mutahida olu de bɛ taa bɛnkanw ko ye fangabatigiw de bɛ fangatigiw dun ye o de y'a to a fɔra ko diɲɛ bɛ ka mara u b'a fɔ démocratie tiɲɛ tɛ u b'a fɔ liberté tiɲɛ tɛ diɲɛ bɛ ka mara dictature yɛrɛ tɛ dɛ a ka jugu n'o ye diɲɛ bɛ ka mara ni fɛn min a tɔgɔ ye la loi de la forêt kanunul ghab kungo kɔnɔna sariya ni bɛnkan min bɛ se min na u b'o kankari ka balo la nations unies ka politique bɛɛ de filɛ diɲɛ kɔnɔ o de y'a to anw b'a la kan an y'an ka indépendance sɔrɔ mɛ k'a sɔrɔ hali sini foyi t'an bolo papaga dɔwɛrɛ tɛ nations unies ko in de don u kɛlen don ka diɲɛ tilaw ni ɲɔgɔn cɛ u nana nɛgɛw kan na an wulila ka jɔ u ye nɛgɛ bɔ an na u taara fara ɲɔgɔn kan o fangatigibaw ko bɔn an kɛlen ka kɛlɛ kɛ e ye yan sɔrɔ an ye yan di e ma yanni yan o ye faransi ta ye yanni yan o ye ameriki ta ye yanni yan o ye risiw ta ye maa si kana don maa si gasila i ka yɔrɔ la dɛ bɛɛ k'i banba i ka mɔgɔ la sa a kana nɛgɛ don la tuguni maa y'u hakiliw minɛ a k'u ka nafasɔrɔ siraw minɛ a k'u ka jamana a mara n'a kalan n'a kanko a y'a bɛɛ minɛ u la mɛ an tɛ wuli ka bɔ sunɔgɔ la ten bon diɲɛ bɛ ka mara n'o de ye depuis mali ka indépendance mali jɔra ni palestine ye o yɔrɔ in na ye k'a fɔ k'a bɛ palestine ka kɛlɛ kɛ depuis modibo keyita mali ma sɔn ka israel jamana reconnu mali la comme un état souverain ka sɔn a ka diplomatiquement k'a fɔ ko u ka ambassade ka na an fɛ yan munna ko fɔ u ka palestinien tɔɲɔli dabila fɔlɔ n'o dabilala mali b'o reconnu depuis indépendance modibo keyita musa tarawele ale ni arafat tun bɛ tan yasser arafat palestinien ka président alhamdulillah arafat tun bɛ na yan waati bɛɛ a bɛna misiriba in kɔnɔ siɲɛ 15 a y'o kɛ taga segin na yan musa ka waati bonya caman a kun hakili sigiyɔrɔ bɛɛ ye mali ye ni kunu de ye bi anw bɛ cogo di alpha umaru konare olu minnu na démocratie est ce que olu sen bɔ palestine ko la wa olu sen bɔ silamɛya misiri belebeleba sabanan dɛmɛli la wa ayi a sababuya kɛra min ye an bɛɛ y'o fɔ aw ye alpha de ka waati la monument in jɔra ka mali jɔyɔrɔ yira ko in na donc an bɛ bi la anw de kan k'an yɛrɛ ɲininka sisan bi anw bɛ ka mun kɛ sigi a ye ɲininka min na a ma dabɔ foyi kama fo ka tɔgɔ duman di mali silamɛya ni mali silamɛw ma mali kɔnɔ ani mali kɔ kan parce que ni nin kun ma kɛ aw yɛrɛ y'a ye a ye dunanw ye an bɛ ala y'an seere ye wallahi ɲin kale ala la wallahi qasaman billahi don min an m'an kana fili ko in na wallahi an ma mɔgɔ wele k'an b'an sara i la an ma arabu jamana wele an ma tubabu jamana wele an ma maa si wele k'a fɔ ko yaasa ko e de bɛna an dɛmɛ ou bien ko in y'i ka ko ye ayi an y'a ye k'a fɔ nin mali silamɛw ka ko de ye wa an y'an sigi ka waati kɛ k'a lajɛ n'i y'a sɔrɔ an bɛna wele k'anw sɔrɔ siraw fɛ anw yɛrɛ bɛ se ka tugu sira minnu kɔ mɛ waati kɛra fo y'aw
yahudiyaw commencé ka silamɛw fagali daminɛ Palestine kɔnɔ fo semaine kelen denmisɛnw bɛ faga maakɔrɔw bɛ faga sow bɛ ci misiriw bɛ ci donc an fana nana ye k'a fɔ anw denmisɛnw cɛkɔrɔbaw ye anw dilan de yaasa anw ka bila olu nɔ la ni anw wulila o kɔrɔ ye k'olu de ka baara ɲɛna an fana sɔrɔla k'an kana bɔ denmisɛn bɛɛ ma silamɛ denmisɛn bɛɛ ka ɲini an ka maakɔrɔw bɛɛ fɛ an ka dinɛ tɔnw bɛɛ ka bonya da u bɛɛ kan ka daminɛ conseil islamique ka na se imama ma ka taa se rabita ma ka taa se ligue des prédicateurs o ye rabita ye ka taa se groupement ma ani denmisɛn tɔnw bɛɛ lajɛlen ani inafɛn musow ka tɔn sa an ma tɔnbɔ tɔn na an ye bonya da bɛɛ kan ka sɛbɛn ci a bɛɛ ma k'a fɔ olu de ka ko don u k'an dɛmɛ a la alhamdulillah u y'an dɛmɛ an b'u bɛɛ fo a yɛrɛ u ka représentant ye kɛnɛ kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen représenté la au conseil islamique imama ka représentant kun bɛ yan sisan a ye sira ɲini a b'o cogo la AMIP a b'o cogo la tɔn tɔw bɛɛ lajɛlen u ka ani AMGM n'o ye silamɛ denmisɛnw ka tɔn ye u bɛɛ kun bɛ yan ani an ka silamɛ tɔn tɔw bɛɛ lajɛlen n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ misiriba kɔnɔ ka n'u tɛgɛ d'an ma ko an ka yira k'a fɔ ko in kun ye Mali ka ko ye cogo min kunu Mali silamɛw ni malidenw ka ko kunu cogo min kunu ko bi fana anw ka ko don ka da fɛn fila kan diinɛ ko o bɛ misiri yira danbe b'a fɔ an ye ko ni Mali de kɔnɔ a bɛ fɔ n'i ye duga ye mɔgɔ su kunna kana fɔ wuli ka bɔ arabukɛ su kunna kana fɔ wuli ka bɔ sinuwakɛ su kunna kana fɔ wuli ka bɔ karisa k'a fɔ wuli ka bɔ an su kunna o kɔrɔ ye jumɛn ye ko ni adamadenya dɔ bɛ gɛlɛya la yɔrɔ dɔ la siya ko t'a la couleur ko t'a la Mali kɔnɔ k'an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan k'o gɛlɛya k'o kɛlɛ ka sɔrɔ gɛlɛya bɛ anw yɛrɛ da la an ye caman kɛ wuli ka jɔ la an ye dugawu kɛ Mali ye bi ka dugawu kɛ Palestine ye Mali ka gɛlɛya foyi ma kɛ ye ko anw a y'an sɔrɔ nin na k'an bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ ani silamɛ bɛɛ lajɛlen k'an m'a kɛ mais anw ka dɛmɛ b'a jira an na k'an bɛ se ka gɛlɛya dɔ to an kan ka dɔ ta wuli silamɛya fana y'o min jira an na an nana kanu de waleya bi an bɛ bɛɛ lajɛlen fo aw ka nali la surtout la presse an ka foli b'aw ye kosɛbɛ lahaliya bɛ yɔrɔ min na ko bi an b'a fɔ k'an ka dugawu jaabi la kira ko sallallahu alaihi wasallam ko innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa silamɛya ye fɛn ba ye dɛ a tɛ wuli o kira ka kumakan tɛ wuli ko silamɛw an ka baara bɛ an ŋaniya de bolo wa n'an ye wa innamal likulli imri'in ma nawa mais i ye baara min fana kɛ o t'i ta ye dɛ hali ni mɔgɔw y'a ye k'i tun bɛ bɛɛ ɲɛfɛ i wɔsila i nin kɛ k'i ta to ye dɛ mais ŋaniya kun ye jumɛn ye k'o de y'i ta ye n'a sɔrɔ i ka ŋaniya ye diɲɛ ɲini ye diɲɛ de y'i ta ye n'i ka ŋaniya ye ala sɔrɔlen ala dɛmɛlen ala ka diinɛ sɔrɔlen lahara sɔrɔlen o de fana y'i ta ye an b'a ɲini ala fɛ a ka sɔrɔ an ka ŋaniya jɛlen don ala ye ko in na an ŋaniya ala y'o ye k'a fɔ an ka hami ye tɔɲɔli ka dabila misiri in silamɛw ka se k'aw ka bato k'a kɔnɔ lafiya la ani palestiniyɛnw bɛ tɔɲɔ min kɔnɔ ka wuli bi kun y'an ka ɲɔgɔn ye misiriba la alhamdulilahi rabbil alamin ala y'an ka dugawu jaabi bɛnkan sɔrɔla Palestine ni Israël cɛ ayiwa tile dama fagali kɔfɛ n'u sera ka Palestinɛ mɔgɔ 200 ni kɔ faga denmisɛn min fagala a ka ca kosɛbɛ a bɛ taa mɔgɔ 60 ni kɔ la muso min fagala a ka ca o fana bɛ taa fɔ 40 ni kɔ la ni ma fili maakɔrɔ minnu sara la a ka ca sow ci la ka madrasaw ci bɛɛ lajɛlen y'a ye hali presse ma to yen parce que Al Jazeera ka étage ba burujuba min bɛ yen presse caman kun b'a kɔnɔ u y'o jigin a ka jan kojugu u y'a jigin u y'a bombarder hali presse o ma to yen pour que a k'a dɔn k'a fɔ minnu b'a la ko liberté d'expression u bɛɛ talen b'u tɛgɛ di Israël ma ka silamɛya kɛlɛ olu de talen filɛ liberté d'expression aw ka yɔrɔ ka taa ci aw da la o ye États-Unis de b'o ɲɛfɛ ani ka fara Israël kan bɛnkan sɔrɔla k'a fɔ k'u ka kisɛ ci jɔ o bɛnkan in silamɛ jamana dɔ bɛ yen arabu jamana don u kan ka fɔ n'o ye Egypte ye olu de ye baara kɛ fo ka bɛnkan in hakilila sɔrɔ ka baara kɛ kosɛbɛ duguma o ni silamɛ jamana wɛrɛw Turki b'o la Erdogan ye min kɛ nin ko la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Iran b'a la Qataru b'a la Ordun ninnu b'a la yaasa Amérique ka se ka pression k'a kan Nations Unies kɔnɔ ani Palestine fana minnu bɛ kɛlɛ la Gaza harakatu Hamas a n'a nɔfɛmɔgɔw minnu bɛ ka mukawama kɛ ka Israëlɛnw kunbɛn u bɛɛ ka se ka so bɛnkan in ma marifa ci ka jɔ u k'a ko tɔ lagɛ